handball kanubaga bɛɛ fo sani ka don kuma la n bɛ lycée Filidabo comité sportif ani culturel fo olu min sɔnna ka nin sigi sen kan bi a bɛ nin y'a san 2 ye lycée Filidabo ye match interclasse daminɛ handball la n'o ye o kɛra madame Katikon ka initiative ye parce que ale ye professeur d'éducation physique et sport ye yan école la donc an ka programme kɔnɔna la comme n y'a fɔ kabini fin décembre la n ko n'an sigira an b'a lajɛ ka handball développer Bamakɔ district kɔnɔna la an ka fɛn an ye yɔrɔ minnu suganti k'an b'a daminɛ olu la walasa olu bɛ se ka to handball bɛ dɔn o ye école ye bon ala nana kɛ sababu min ye a to an bɛ Filidabo la n'o y'u ka deuxième édition match interclassé ne Mariam Katikon n'a ka commission culturelle sportive mɔgɔw y'a denfa ta k'a di ne yɛrɛ ma donc o y'a denfa di ne ma k'u ka tournoi interclassé bɛ yen ne y'a ɲini u fɛ bon ne yɛrɛ fɛnɛ ni n jɛɲɔgɔn Ligue du district de Bamako an ka programme na an y'a ŋaniya n ka bɛna handball don école kɔnɔna la nka a ka di an ye an ka handball à l'école n'an ka première édition kɛ u ka deuxième édition match interclasse nin fɛ n'a denfa dira ne ma donc o sababu de y'a to an bɛ yan bi donc an y'a ɲini a ɲinanta la komi ko daminɛ don an ma se ka bɛɛ sɔrɔ nka an y'a ɲini pipi ni ko handball a bɛ daminɛ denmisɛnnin fitinin na ka yɛlɛ nka an y'a ye Bamakɔ kɔnɔ Mali kɔnɔ compétition tɛ kɛ pipiw ye an ko bon an bɛ pipiw compétition kɛ an sera Bamakɔ club ni centre ma an ye ɲininkali kɛ yali pipi bɛ mɔgɔ jɔn bolo n'a bɛ minnu bolo a ye na bi an bɛ tournoi organiser cɛ ani muso olu ni ɲɔgɔn cɛ donc ala y'a kɛ an ye centre omnisport de Lafiyabugu an y'olu sɔrɔ ani centre omnisport de Misabugu bon commune de n'a b'a kalama commune de kun y'a mabɔ dɔɔni handball la an nali fana la n ko an b'a ɲini commune de ka segin ka na handball kɔnɔna la donc an ye commune de mɔgɔ an y'a ɲini u fɛ n ko u k'u jija u ka se ka na n'u ka denmisɛnnin fitininw ye nin sen fɛ ala y'a kɛ denmisɛnnin cɛman sɔrɔ olu bolo olu fana nana ka caman fara an ka kulon sankɔrɔta kan donc o hokumu kɔnɔna la an ko fana an b'a lajɛ école minnu na ne handball bɛ yen an b'olu fana wele ka na niveau cadet u kana match de galaw kɛ donc o la an ye an bolo sama professeur DPS ni handball minnu ye handball fɛnw sigi ɲɔgɔn kan donc Banabugu centre b'o la n'o ye madame Wangara ka centre ye ale ye mɔgɔ dɔw fara école dɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kalo 3 ɲɔgɔn bɔ bi donc an nana n'olu ye bon Adi Aïdara n'o ye CM Josué fɛnɛ ale fɛnɛ ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan dɔw ye écoledenw ye dɔw ye basketteuses ye an y'olu fɛnɛ wele olu ka na match rencontre kɛ donc n'a ye sɔgɔmadafɛla la an ye match daminɛ pipiw la cɛ ani muso ala y'a kɛ centre omnisport de Misabugu olu garisɛgɛ jara kosɛbɛ olu ye seba sɔrɔ tɔw kan donc an bɛ se k'a fɔ nin première édition n'o ye Ligue du district de Bamako ka handball à l'école ye a sanfɛ ɲɛmɔgɔya o kuru taba o kɛra Misabugu ye cɛ ni muso nka denmisɛnnin tɔ minnu fana nana an y'a ye cɛkunda surtout an bɛ foli kɛ ka se minnu taara final la parce que a match a serré kosɛbɛ donc an kɔni bɛ foli se denmisɛnnin kuru parce que an y'a ye denmisɛnninw mobilisera an ye denmisɛnnin minnu fara ɲɔgɔn kan a bɛ 100 ni kɔ bɔ bɛrɛ t'a jɛ 200 la bon mɔgɔ minnu fana y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na olu nana ka caman fara compétition ɲɛtaga na a diya kan donc a presse mɔgɔw fana an b'a fo kosɛbɛ mifa mɔgɔ an b'a fo sabu an ka fɛn o fɛn bɛ yen n'an y'a wele a bɛna hali n'an m'a wele n'a y'a mɛn bɔlɔlɔ siraw kan k'a fɔ nin bɛ yen a bɛ wuli ka na k'a ɲɛɲini ka sankɔrɔta donc
foli belebeleba no o bɛ di filidabo mɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mariam Katiko sabu n'i y'a ye an ye opportunité sɔrɔ ka Nbala l'école lancer filidabo la a kɛra n'ale ka cɛsiri ye a kɛra n'ale ka proposition ye sabu ale de y'a décidé k'a fɔ a bɛna ni a ka deuxième édition kɛ nin wagati la ni an fana y'a ɲini a fɛ n'a sɔnn'o ma donc bi na mɔgɔ fɛn fɛn an b'a fɔ bi mɔgɔ fɛn fɛn ye nin kulon ja mɔgɔ fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na an bɛ bɛɛ de fo an bɛ denmisɛnninw ɔkɔlidenw fo fɔlɔ lycée Filidabo ɔkɔlidenw ne kabini kunu olu fara ɲɔgɔn kan ka na terrain tracé ka na ni sièges ni bâches ka yɔrɔw labɛn ka bila an ɲɛ an b'olu fo kɛrɛ an b'olu fo kosɛbɛ kosɛbɛ donc ne b'a fɔ k'a fɔ nin première édition Nbala l'école ne o kun cɛra an bɛ o kun cɛra mais a tɔ ye tournoi interclasse ye n'an bɛn'o daminɛ sisan o ye match an bɛ se k'a fɔ match belebeleba fila classe 4 de bɛ yen olu kan ka ɲɔgɔn kunbɛn donc match fila kɔnɔ donc an bɛn'o de daminɛ sisan n'Ala sɔnna ma n'o banna an bɛ se k'a fɔ an ka bi lajɛrɛ n'o ye première édition de Nbala l'école ani deuxième édition de match interclasse du lycée Filidabo Sissoko de Bamako donc an b'a fɔ ko o kulon o kun cɛra donc an b'a cɛmancɛ de la sisan n'Ala sɔnna ma laban interclasse an bɛn'o daminɛ sisan. Caramba! N'aw ye ne ɲininka o la o diyara n ye parce que anw fɛ yan lycée Filidabo kɔnɔ commission culturelle et sportive de bɛ chaque année an bɛ compétition organiser volley la basket la athlétisme na bon bi ta de ye handball ye n'o b'a kun yɛrɛ cɛ awɔ
Bon, handball ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ de ye. Farikolo ɲɛnajɛ min kan ka kalan Mali école-so bɛɛ kɔnɔ. Maya. Parce que Mali programme na handball b'a la, volley b'a la, basket b'a la, athlétisme b'a la. Bon, n'a ma ɲɛ Mali lycée kɔnɔ k'an bɛ équipement sportif sɔrɔ ka sport kɛ. Et puis ne yɛrɛ bɛ domaine min na tiɲɛ ko Ala ka di n ye kojugu parce que ne b'a kɔnɔ depuis ne san 12. Depuis 92 ne bɛ nin fɛn kelen na. Bon, n dun y'a daminɛ ni boli de ye fɔlɔ sani n ka taa kalan na Institut national de la jeunesse des sports la ka sɔrɔ ka tila ka kɛ professeur de sport ye. I m'a ye wa. Handball ye sport collectif de ye. Sport min bɛ jama caman lawele. Et puis a terrain yɛrɛ ma bon yɛrɛ kɛ. Terrain ye 40 mètres de sur 20. I m'a ye wa. Et terrain yɛrɛ sanfɛ mɔgɔ 7 de bɛ jouer. Mais fɛ de match kan i bɛ taa sɔrɔ 14 personnes tɔgɔ de bɛ sɛbɛn liste kan. O b'a yira 7 bɛ don 7 bɛ bɔ. Bon, handball yɛrɛ kan ka kalan kosɛbɛ école-so de kɔnɔ. Maintenant n'an ye école-so sɔrɔ sisan an bɛ sɔrɔ k'an ka sélection kɛ k'an ka sportif baw bɔ yen minnu kan ka taa jouer san région kɔnɔ ka b'o la ka sɔrɔ ka taa international la. Ok, o yɔrɔ diyara n ye parce que salon ta kun ye parrain kun ye colonel Tunkara de ye. Bon, Ala nana n'a ka sebaga ye colonel Tunkara kɛra Fédération malienne de handball ye. Dieu merci. O kɛlen sisan ne ko n ko ɲinan ta an bɛna kɛ cogoya jumɛn na e dun ye fɛnɛ ne ka parrain lycée la. A ko bon ne ma ɲɛ ne kɛra fédération ta ye ne tun bɛ fɛ an k'o di ligue mɔgɔw ma. C'est pourquoi ligue président kɛra ne ka parrain ye. Ne kɔni ne nisɔndiyara wa ne sewalen don. Ni denmisɛnnin fɛn fɛn nana yan surtout c'est la première fois Mali yɛrɛ kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ ko an ka pipiw ye jouer la parce que pipi ma deli ka jouer anw fɛ yan. Mais ne y'o initiative sɔrɔ k'a f'u ɲɛna an ka essayer Mali kɔnɔ équipe minnu b'an bolo yan an k'u ɲininka ni pipi b'u bolo an kana nisɔndiya journée dɔ kɛ handball la n'o denmisɛnnin fitinin ye peut-être o bɛ se ka chance d'an ma a tɛ minnu fɛnɛ fɛ u k'a ɲini ka pipiw créer u ka yɔrɔ la. Awɔ parce que pipi de soubassement yɛrɛ de sport la. Bah une fois n'o ɲɛna je pense le reste là ça va marcher inchallah. Awɔ aw yɛrɛ ni Tiani Baraji Ala k'a bɛɛ ɲuman segin aw merci beaucoup. Ne tɔgɔ Youssou Traoré ne Filabo président je suis le président de la commission culturelle et sportive de Filabo Sissoko. Nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ ligue mɔgɔw fo voix de présence la vraiment ka na première édition kɛ an ka établissement na yan nɔ mais nisɔndiya dan don an tɛ se k'o fo ka ban fiyewu Ala dɔrɔn b'o sara vraiment an bɛɛ de nisɔndiyalen don Filabo ekɔliden bɛɛ maître bɛɛ nisɔndiyalen don an yɛrɛ bɛ jama bɔra yɛrɛ de donc n'a siɲɛ fɔlɔ k'a ko a siɲɛ fɔlɔ bɛnna an ka établissement ma donc o ni foli tɛ ban nisɔndiya yɛrɛ de b'an bolo donc tout ça aussi an ka foli Madamu Katɔgɔn fana n'a y'o sira kɛ n'a nɔ Madamu Kamara sababuya de don donc an b'a foli bɛ Madamu Katɔgɔn yɛrɛ Ala k'a mɛn ka baara la vraiment. Ok, merci. Aywa denmisɛnninw a ye sabali a ye t'aw sigi an ma ban kɔnɔ a ye tɛmɛ dabila tɛrɛnba wolow la fara tɛ bɛɛ la dɛ ayiwa cɛw kun karila ɲɔgɔn na
Numéro 10, Kalamanta, Kalamani Kalamanita, Allez Issa Jara, Kalamani Wolofla, Flabiane, Oba Pulido, Aywa, Kalamani Wolofla, Talo Wolofla, Aywa, Wolof, Gini na litena kekelinga, Oye Mahamadi Traore, Kalamani Koleko, Komani Katiba, Kalamantan Fla, Oye Mohamed Siforo, Kalamanita Anikole, Shekne Konare. Ah, Monsieur Balbado Hotel. Kalamanara, Golfituro, Kalamanita Anduru, Evitego, Redanaga. Pesco Moraga, lycée. Ameta 10e là. 10e Moraga lycée. Et ma chambre était 10e Moraga. Ici, nous sommes à la 10e Moraga. Nous sommes porté le manuel. Mais pour une photo, 10e là, Al-Hassan Traoré. Allez, Voilà, 6-3 pour la 10e et 6 pour l'enfer. Merci. C'est généreux. 11e pour la 9e Assisa. Le Batumana, Balanguruba, la défense Assisa, le Boussou, le Balanguruba, 11e numéro 10 Abuna. 11e numéro 1. Allez, comment le aller? de la commission culturelle et sportive du lycée de Séville. Voilà, un cadet garçon et un cadet. Voilà, le groupe va représenter voilà, quand vous avez dit que Asmaya, voilà,
Voilà. Cadet garçon et un cadet. Voilà, le groupe va représenter voilà, quand vous allez gagner la Smaya, voilà, nous vous souhaitons la bienvenue chez nous. Ici au lycée Koulibaly Sissoko. Et nous vous informons que ce matin, nous avons passé la première édition du tournoi du handball à l'école. Ça s'est passé ce matin et on a continué jusqu'à la finale. Juste avant votre arrivée, on a remis les trophées, les heureux gagnants. Tous ceux qui ont participé. 11e année.